présentatrice no émission tɔgɔ ye MJC Mali Jeune Conscient ale émission kura labɛnnen Mali Jeune dɔw fɛ olu ka émission yɛrɛ les objectifs yɛrɛ ka to k'a lajɛ u bɛ jateminɛ kɛ jamana kɔnɔna na degun minnu bɛ yen nɔ ka émission boli a kan en même temps kuma dɔw la u bɛ sketchiw fana kɛ donc bɛɛ taara information ɲini ka côté la an ka bi ta in bɛ boli éducation de kan donc minnu ye information ɲini professeur fɛ ale bɛ n'a ka sigi ka professeur représenter min fana ye information ɲini écoledenw fɛ ale fana bɛ na ka na écoledenw représenter donc an b'a fɔ an ka invité wa bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ Badara Sakou ale bɛ écoledenw de représenter ale filɛ nin ye yan nɔ Badara i bisimila an ka kɛnɛ kan. Ne tɔgɔ Badara Aliou Sakou. Donc je représente les élèves ici. D'accord, merci. Donc n'ale bɔra yen nɔ Lasana Kumare ale bɛ professeur de représenter Lasana i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. Ma fɔ ka bɛn ɲɔgɔnma. Moi c'est Kumare Lasana. Je représente en tant qu'un professeur. D'accord. Merci Lasana, mais c'est en bambara s'il vous plaît. D'accord. Il n'a pas de fois tu comme na bi émission bɛ boli éducation de kan. Professeur e bolo éducation ye fɛn jumɛn ye information minnu ɲini e ye jumɛn de sɔrɔ éducation kɔnɔna na. Bon, éducation mara bon, c'est l'apprentissage et de développer les facultés intellectuelles. Ka denmisɛnnin orienté ka taa sira ɲuman kan ka bɔ sira jugu kan. C'est ça qu'on appelle l'éducation. D'accord. Badara e yɛrɛ bolo éducation ye fɛn jumɛn ye? Ne bolo éducation ye ka mɔgɔ kalan fɛn na a tɛ fɛn mun dɔn quoi. Donc c'est-à-dire élève que ça soit un adolescent ou un enfant ka tigi kalan faculté intellectuelle ou morale walasa a ka se a yɛrɛ développer a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na quoi. Voilà. D'accord, merci. Professeur, ne bɛ fɛ i ka baara in yɛrɛ kɔnɔna na i ye degun minnu sɔrɔ n'i da bɛ se ka se o ma i n'a fɔ ni écoledenw ni ɲɔgɔn cɛ ni parents d'élèves ni ɲɔgɔn cɛ en même temps administration kɔnɔ mɔgɔw fana gɛlɛya minnu sɔrɔla o la n'i bɛ se ka i da se o ma. Bon, ni y'o ka kuma ka degun na an b'a daminɛ fɔlɔ parce que a degun ka ca an b'a daminɛ fɔlɔ entre an ni écoledenw ni ɲɔgɔn cɛ la. Bon, écoledenw caman ma bonya mais la plupart u t'an bonya quoi. I b'a dɔn bon n'a ma ɲɛ n'i bɛ mɔgɔ kalan i b'i ka hakilina don mɔgɔ hakilina na ouais n'a tigi b'i bonya o n'a tigi b'i ka kuma lamɛn. Mais sisan très généralement écoledenw caman ka jan ni anw maîtres ye surtout maîtres minnu ye surumaniw ye. Bon manque de respect bɛ na. Bon manque de respect bɛ ko o ko la o ko kɔni tɛ se ka ɲɛnabɔ. Bon et aussi l'abandon des parents d'élèves. Les parents d'élèves ils ont carrément abandonné. Les parents d'élèves ne savent pas que u t'a dɔn k'a fɔ ko olu de fana kan ka denmisɛnnin mara. N'i y'a mɛn anw maîtres bɛ se ka denmisɛnnin mara école la o y'a ni parents d'élèves fana dɔ de kɛ. L'éducation commence à la maison d'abord. Voilà bon donc parents d'élèves ɲinana u denw den mara bon den bɛ taa den ma mara kosɛbɛ bon an fana bɛ togo bɛɛ kɛ pour que ka se ka den mara bon den se ka an se ka den orienter ka bɔ a ka sira kan bon mais après parents d'élèves bɛ tila k'a fɔ tuguni k'an tɛ ka se ka ekɔlidenw k'an tɛ ka se k'u ka denmisɛnninw mara alors que a bɛ olu de y'a dabila n'olu y'a kɛ sisan baara bɛ ɲɛ. D'accord, merci. Aliou Badara professeur bɔra k'a fɔ ko ekɔlidenw tɛ anciens bonya e yɛrɛ bolo sisan aw ko o comportement ninnu olu bɛ sɔrɔ mun fɛ sisan? Bon o comportement ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ a nɔba bɛ bɔ maître yɛrɛ la fɔlɔ quoi parce que ni e nana ka na kulonkɛ jaja élèves la ka to ka kulonkɛninw don i fɛ sinankunya fɛn ninnu a kan ka bila a kunna an bɛ école de la quoi donc a nana min na a b'o kɛ n'i ye kulonkɛ jaja élèves la a b'a bila a kunna donc n'a ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ ye kulonkɛ ye quoi a bɛna manque de respect k'i la pensant que a bɛ kulonkɛ la o de la a bɛ ka digi e la. Ok, merci. Mais aw yɛrɛ ka niveau la degun jumɛn bɛ aw ka classe kɔnɔnaw na ni administration kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ? Bon o degun na n ye n terikɛ caman ɲininka yɔrɔ camanw la villagew la n'i y'a ta k'a lajɛ classe kɔnɔna na i b'a sɔrɔ jama ka ca quoi classe kɔnɔ normally moins 30-40 personnes i bɛ taa sɔrɔ classe kelen kɔnɔ plus de 100 personnes bɛ yen donc c'est a ka gɛlɛn quoi a ka gɛlɛn i b'a sɔrɔ minnu bɛ ɲɛfɛ olu de bɛ misi ka kuma faamu misi mana min fɔ olu de b'a faamu parce que olu bɛ ɲɛfɛ olu b'a mɛn quoi i bɛ taa sɔrɔ min bɛ kɔfɛ ale ɲɛ bɛ classe kɔnɔna ko bɛɛ la mankan misɛnnin fɛn fɛn bɛ côté o côté la donc ale ɲɛ bɛ taa a bɛɛ la a tɛ se ka concentrer misi ka kuma kan donc n'i taara a lajɛ classe caman kɔnɔ fana tableau qualité man ɲi toiture fana qualité man ɲi tuma dɔw la aw sigilen i b'a sɔrɔ tonso ni fɛn ɲɛnamaninw bɛ to kulonkɛ la f'u ka fɛnw bɛ bin aw kan ça déconcentre quoi voilà bon en outre n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ maître fana ka capacité man ɲi quoi u bɛ maître ta k'u bila rôle la ka sɔrɔ
spécialisé dans matière mun na u t'o yɛrɛ dispenser i t'a sɔrɔ maître dɔw bɛ a spécialisé dans maths physique chimie na u bɛ taa ka taa o bila bio fɛn na donc c'est difficile a k'a kɛ soit a bɛ taa erreur kɛ quoi i t'a sɔrɔ sisan par exemple dɔ bɛ école dayɛlɛ a b'a fɔ n cousin dɔ bɛ so kɔnɔ diplôme b'a bolo a tɛ baara la a b'a ta dɔrɔn ka n'a bila a ka école la parce que a tɛ fɛn dɔn quoi maître y'a ye gundo de don fana quoi o degun fana b'an kan. Mais e yɛrɛ bolo sisan mun de bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to ekɔliden dɔw bɛ bali ka école bila ka sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a dɔw ye kalankɛla ye fana. Bon ne yɛrɛ bolo o ye fɛn cause fila de ye cause fɔlɔ o y'a ye ni ekɔliden y'a bila kunna k'a fɔ k'a bɛ fɛn dɔ ka tɛmɛ a ka karamɔgɔ kan o bɛ sɔrɔ min fɛ o bɛ sɔrɔ maître de la il faut que maître bɛ min fɔ a ka vérifier quoi a kana na ni foyi ye ko a ma min vérifier ou bien résolution tɛ min na misi yɛrɛ ta kɔfɛ par exemple misi bɛ fɛn dɔ fɔ a ɲɛna i bɛ disi gosi n'a ye gɛrɛ na an ka misi nin fɔ an ka misi nin fɔ dɔ fana bɛna fɔ ko non a ka misi ye nkalon tigɛ a kɛra tan tɔ a bɛ recherche kɛ a bɛ taa bɛn o ma donc maître bɛ erreur kɛ tableau la u bɛ fautes kɛ donc élèves yɛrɛ de bɛ tila ka maître corriger tableau la ça c'est pas beau à voir donc ni élèves y'o bila a kunna a b'a bila a kunna ale ta dɔn ta ka bon ni misi ta ye donc il va préférer ka to so a b'a ka fɛnw ta a yɛrɛ ma i bɛ taa sɔrɔ fana village kɔnɔnaw na école yɔrɔ ka jan so la donc distance min ka bɔ école la ka na so a ka jan ale retour i t'a ɲɛ quoi tu préfères ka to so ou bien i bɛ to école la o dun se tɛ bɛɛ ye ka to école la puisque cantine ko fana ye gɛlɛya bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ école dɔ la cantine bɛ dɔw la cantine tɛ yen cantine bɛ dɔw la cantine tɛ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ sisan i kɔngɔ b'i la quoi kɔngɔ b'i la i t'a dɔn b'a kɛ cogoya min na wari t'i bolo au lieu que i k'a fɔ k'i bɛ taa so dun ka jan donc tu restes à la maison quoi i bɛ to so caman b'a bila o de la. Ok, d'accord. Professeur Kumare, e hakilina ye mun de ye Mali AM ko la? Bon, Mali AM ko la, bon, l'AM a trop de pouvoir. Ouais, l'AM a trop de pouvoir. Et au exemple fitini ye parents denmisɛnnin dɔw bɛ bagi sɔrɔ san u parents ma a préféré ka warimisɛnninw ɲinina a somɔgɔw la a dɔgɔninw n'a kɔrɔkɛw la pour que ka se k'a den don université privée la au lieu de a ka taa den don gouvernement ka université la parce que a ye mɔgɔw ka violence n'u ka fɛnw bon n m'a fɔ gouvernement ko AM ko bon ou bien ka AM ko kɛ cogo min na mais quand même pouvoir min bɛ AM bolo ka dɔ ka AM ka pouvoir réduit ka dɔ b'u ka pouvoir la je pense que o la an bɛ se ka o de y'a problème ye pouvoir AM na trop. D'accord. Ni ne tun bɛ y'an bolo ka ɲɛfɔ ye fɔlɔ mais sisan ladilikan jumɛn b'e bolo k'a lase bɛɛ ma? Bon, ladilikan min bɛ ne bolo fɔlɔ n b'o adressé gouvernement na il faut que gouvernement ka u ka système éducatif falen parce que an bɛ ka jateminɛ ni san 10 laban in tɛmɛnen an yɛrɛ ɲɛ b'a la sous région bɛɛ b'an ɲɛ san kalan na ouais il faut que an ka segin an ka système éducatif kɔrɔ de ma système alphabétique ka segin kɔrɔlen ma surtout au niveau de la fondamentale de première année à sixième année bon sixième année i bɛ former yen de fɔlɔ pour que i ka se ka taa terre septième ni huitième kɛ mais sisan ekɔliden dɔw bɛ bɔ sixième na u septième na u huitième na n'ala cɛ u tɛ se k'u yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn c'est très très problème bon et aussi m'a fɔ gouvernement fana wa enseignants fana sara ka ɲɛ oui il faut que enseignants fana ka sara enseignants bɛ kɛ bolokɔfɛ fɛn jamana kɔnɔ grève ba ni fɛn dɔ ka bɔ a la quoi ouais parce que n'an ko changement n'an ko Mali kura n'an ye fɛ Mali kura ka na il faut que changement bɛ daminɛ éducation de la fɔlɔ ni éducation dilanna sisan jamana bɛ dilan voilà bon donc l'éducation est l'arme la plus puissante qu'on peut utiliser pour changer le monde voilà maître ka se ka sara ka ɲɛ n'i y'a mɛn i bɛ taa mɔgɔ kalan o y'a ye n'i yɛrɛ hakili sigilen don e saralen tɛ sara fitinin bɛ ka d'i ma donc i bɛ taa i ka baara bakile dɔrɔn ka tɛmɛ mais ni maître sarala ka ɲɛ o b'a dɔn o ka baara ye fɛn min ye. D'accord, merci. Batra, ladilikan laban jumɛn bɛ yɛrɛ bolo? Bon, ladilikan min bɛ ne bolo o bɛ ɲɛsin n teri élèves ma ani élèves ɲɔgɔnw o ye ka a ka famille respecter donc le respect commence par la famille ni parents bonya donc i bɛ maître bonya parce que i b'a nafa dɔn maître bɛ nafa masa de ni maître bonya a nafa bɛ s'i ma quoi parce que u bɛ k'an kalan u ka savoir de la u kunkolo lata. D'accord. Ok, an b'a fɔ ye k'an bɛ toujours Mali MJC plateau de kan ni ne tun bɛ an bolo k'a fɔ ye mais f'an k'a dɔn fana k'a fɔ ko éducation ye jamana sisibere dɔ de selon c'est comme le dit Nelson Mandela c'est l'arme la plus puissante au monde donc diɲɛnatigɛ ko o ko n'an b'a kɛ an k'a ɲini k'a
ko ɲɛdɔn fɔlɔ ɲɔn'an k'a lase a kan i n'a fɔ an ka kuranɛ yɛrɛ kɔnɔna na la première sourate Zamikura sourate Ikra diɲɛ ko ko n'i b'a kɛ i k'a ɲɛɲini fɔlɔ i ka sɔrɔ k'i lase a kan i ka sɔrɔ k'i lancer a kan infraction minnu n'an b'a kɛ a caman tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ kodɔnbaliya de don sinon n'i b'a dɔn i tɛ sɔn ka kɛ donc nin bɛɛ ye éducation avantage de ni ne kun b'an bolo bi ka nin lase aw ma an b'a fɔ an ka invité ko merci u ka courage n'u ka fɛnw na en même temps an bɛ foli lase fana Zawiya TV ma an bɛ Mifa production mɔgɔw fana k'olu fo ani an ka dibila baarakɛlaw fana an ka foli bɛ olu fana yɔrɔ ni ne kun b'an bolo ani a lamɛnbaga jɛkulu an ka foli b'aw fana ye aw merci aw k'an bɛn don wɛrɛ